t'o dɔn an kun t'an bugɔ yɔrɔ janya an t'an munumunu yɔrɔ caya wallahi ko maa min ye danama ye kan k'o tigi sugandi ala ka danama ci an ma amin ala ka danama di an ma amin an yɛrɛ ka danamaya fari fana da wallahi ala ko nɔgɔya maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen amin Yusu ni sanga in na dugu kura jɛra so fila masa ka sebaaya kɔnɔ Jabaru Wahidu bɛɛ sɔn masa ale min ye bi dugu jɛ anw kɛnɛma ɲɛna an b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'ale tanuna k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn rasulu bi tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidiya kan amin k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fɔ bonya ni karama ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ ka ɲɛsin olu ma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ minnu bi tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanubaa jama fɔ k'u barikada ko dant'u la o kumana kanubaa jama kulu fila don nka a bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama o bɛ faso kɔnɔ cogo min o bɛ faso kɔ kan ten an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye n'an y'u fo ka bɛn n'o ye an b'a fɔ k'u ni cɛw ka kanuya la tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'o nɔgɔyaw ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni o min bɛ anw fana bolo o kun ye k'olu bɔ kunnasiri la o kunnafoni an b'o tɔmɔ i k'a dɔn fasiri sɛbɛnw kɔnɔ fɛn min ye o kelen-kelen minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ni ala y'o nɔgɔyaw ye ala k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn k'a cɛrin suya kɔlɛtigiw ni nɛgɛ sujurutigiw don k'u fana ka fɔ k'u barikada ala k'a cɛrini a n'a ma bɛn ni nɔgɔyaw fana ye o kumana Yusu k'i yɛrɛ fɔ k'i Tarawele kɔri baasi tɛ ba ye ni denmisɛnw na ma tɔɔrɔ si tɛ alhamdulillah marhabani bisimila saha moro k'i fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn a bɛnna ma a lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ni fo ala ka jɛ k'a fɔ nin an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan kosɛbɛ ni ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ inshallah min ye k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ko anw na ta fasiri la nanzarakan na ni k'a yɛlɛma bamanankan na o bɛ kɛ dɛrɛ o kuma ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛw karafe Seyidina Umar Keyita o kuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ réalisation na a ko ka a ja ɲuman bɔ mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na min ye k'a dɔn Ayisa Danbele an b'a k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati an buramuso Moro k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati o kuma ale bɛ nɛgɛw karafe la Bouakari Jara Bada fils de pétrolier an b'a fɔ sanga ani waati Awa Keita Kuyate ale bɛ k'a dɔn min ye secrétariat la Jamadu Kɛfa ale bɛ k'an kɔlɔsi secrétaire renforcé Kɛfa sangare bari Moro o kuma an tɛ a kunfɔlɔ di ma ayiwa n'i y'a di Yusu b'a ta ni barika ye n'a fɔ bilakunkɛ tɛ magan ye cogo min na o kadara kɔnɔ an b'a ta ni daɲɛ kelen a nɛmo ale bɛ indicateur de renouveau o kɔnɔna la ka sago i k'a dɔn tamasiyɛnw olu kan i k'a dɔn Dramane Alu Kɔnɛ daɲɛ kelen kɔnɔ ko ka sago tamasiyɛnw yɛrɛ kan sa i b'a ye k'a fɔ an bɛna an da don fɛn min na i k'a dɔn ko jamana minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye anw ka i k'a dɔn sigikafɔ min jɛkulu min sigilen don an ka bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili ko ma o sigikafɔ olu ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka taa n'u ye Kidali marabolo kɔnɔna la ko comité de suivi de l'accord min ni o bolonɔ bilal'o la 2015 san na Yusu o kumana kulu maramafɛntigi kɔrɔw n'o ye Mamurutulen kɔrɔw ye olu ni jamana an bɛɛ lajɛlen jɛra ka i k'a dɔn bolonɔ bila o la ayiwa fɛn min i k'a dɔn ko a kɔni nin ye nɔngɔnkari dɔ ye nɔngɔnkari min n'o ye belebele ye an bolila an ka jamana gɛlɛya kɔnɔna la Dramane Alu Kɔnɛ dake ka fɔ la a ko ka sago bɛɛ lajɛlen kunna a ka sago tamasiyɛn ɲuman fana kunna fɛn min i k'a dɔn Mali ka banderi n'o y'an ka darapo ye k'o de bɛ felefele la Kidali a gouvernorat sanfɛ o kumana k'o fana ye tamasiyɛn ɲuman don o min k'a dɔn n'o bɛ maa jigi sigi a ko la belebele dɔ ye jumɛn ye o de ye an ka jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye Bandaw o ja taaralen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko foto o fana bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na i k'a dɔn ko fɛn min ye i k'a dɔn u ka jɛrɛ soba kɔnɔ n'o ye salle de réunion ye ko nin y'a siɲɛ gale ye kabi san 9 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ nin ko masina ni ɲɔgɔnna ka i k'a dɔn boloda hakaja fɛn min i k'a dɔn an ka gɛlɛya min n'o bɛ i k'a dɔn baara bolodalen dɔ la n'o ye DDR ye n'a bɛ fɔ o ma i k'a dɔn k'a fɔ ko programme de désarmement et de démobilisation et réinsertion Yusu ko a b'o ko k'i k'a dɔn k'a n'o fana senna teliya ko o k'i b'o ye ko an ka foroba cakɛdaw ani maa magoɲa cakɛdaw ko olu ka segin ka taa sigi Kidali ko nin ye i k'a dɔn o para fana dalen o tamasiyɛn ɲuman dɔ ye nin ye
o fɛn min ye i k'a dɔn Kidali kɔnɔna ye a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ji sanuma o sɔrɔli ye i k'a dɔn kata badani ye yen kɛnɛyaso tɛ yen janko k'a fɔ k'u b'u jigi sɛmɛ o la ani a ɲɔgɔnna gɛlɛya caman wa o bɛ san sigiyɔrɔma caman bɔ bi Kidali b'o dabolo kelen in na ko MINUSMA olu yɛrɛ u y'a kanu sa ka kasabi i k'a dɔn k'o bɔ ka doni ko t'a fɛ kasabi min bɛ t'i jɔ sɛfɛwari a 500,000 bɔɲɔngo la i k'a dɔn k'olu n'o doni ko da fɛ yaasa gɛlɛya kunfɔlɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka furakɛ n'o ye cogo min na ko fɛn min i k'a dɔn ko fɛn min ye i k'a dɔn ko ye u n'o fana kɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ min bɛ jurudon o dɛmɛdonɲɔgɔnya fana fɔ hali ka diya anw ka furancɛ fanga o maa ɲɛmaw k'a na kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin olu fana ma ayiwa ko olu kɔni y'a ɲini ka u kan di k'a fɔ ko u k'a dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ basigi bɛ se ka na cogo min na ko nin na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuru belebele ye u fana ye kuru min ta kuru min n'a bɛ ta diɲɛ i k'a dɔn a jamana wɛrɛw ani tɔnbaw ɲɛna k'a sabu kɛ u y'u ka kɔnɔnajɛlenya yira min bɛ tali kɛ an ka kɔrɔ marabolo o kunkanko kibaruya la ko nin bɛ jamana marakɛbaw olu ka i k'a dɔn kɔnɔnajɛlenya yira nin na kɛ kuru belebele ye u k'a dɔn u ni diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o fana k'i bɔ yen ko min ye i k'a dɔn maliden minnu fana bɛ yen n'olu yɛrɛ dusuma kasalen don bi ka se hakɛ dɔ ma ka sabu kɛ ko akɔri ko k'a kana don ba la ko i k'a dɔn ko akɔri in tɛ ɲuman ye an ma ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o ko minnu bɛ sen na a k'olu kan bɛ akɔri kɔnɔ ko a n'a ko kɛcogo u kan bɔ o de ma an bɛ don min na i ko bi ko min ye an ka furancɛ fanga maaw fana ye olu fana y'a kanu ka diɲɛ kɔkan maaw k'olu hakili latigɛ i k'a dɔn cogo min na olu bɛ se ka danaya da an kan ayiwa olu minnu fana bɛ se ka i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ ta ka se an ma k'a sɔrɔ an ka jamanadenw yɛrɛ ma gɛlɛya min se an ma ko u kɔni u b'a danganiya ɲini olu de kɛrɛfɛ ko min bɛ tali kɛ banbanci kɔrɔw n'o ye maa murutilen kɔrɔw ye olu i k'a dɔn k'a fɔ ko sago tɛ olu fana na bi ko ye ko sago kelen min bɛ u la o de ye u k'u kɔnɔ jɛya nin ko fɛ nin ko in i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ cogo min na olu yɛrɛ maa mago bɛ se fɛn fɔlɔ minnu ma hakaja u ka duguden minnu bɛ yen n'olu sen tɛ murutili la u da tɛ kuma na gɛlɛya min bɛ olu kan o gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na ko sago t'u la ko ye k'u bɛ jɛ ni nin ko in ye u b'u kɔnɔ jɛya ni nin ko in ye Yusu ko kumana ko maaw bɛ yen olu mago si tɛ murutili la u t'a dɔn ko murutili yɛrɛ ye fɛn min ye nka olu de b'a ɲɛni kɔnɔ bi ko i n'a fɔ an bɛ waati min na bi o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn bɛɛ ka segin kɔ bɛɛ ka faamuyali kɛ k'o de ntana gosilen ye nin ye koyi ko fan fila bɛɛ ko don dɛ jamana ko don bɛɛ maa murutilenw ka kulu maramafɛntigiw fana ko don fo ka taa se Faransi fana ma o fana ko don o min ni sanga ni waati o bɛ to ka gwɛrɛntɛw ta ka maaw sɛgɛrɛ Faransi yɛrɛ fana bɛ gwɛrɛntɛ kɔnɔ bi ko sabu olu yɛrɛ ka jamanadenw wulilen don nɔfɛ u ka wolomasiri tabaw bɛ fɛn min ɲini Mali la yan ko kuma cayalen don ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ a ko ye ko fɛn min ye Bamakɔ ye ani Paris ni ɲɔgɔn cɛ a ko a gwɛrɛntɛ a kolo gɛlɛyalen don an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye Daki ye Dramane Alu Kɔnɛ a da sera nin kuma in ma ko ka sago k'a dɔn tamasiyɛn yɛrɛ kan fɛn minnu bɛ maa jigi sigi ko ninnu na a y'olu de mada ta an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ane mo ka bidon boli mura ane mo ni ale bila ne bi sɛbɛn da film libre kosɛbɛ an ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ tɛgɛrɛ an ka fɔ an bɛna sɔrɔ an kana fɔ an kana fɔ k'a saba gosi dɛ k'a saba gosi tɛgɛrɛ fɔ an kana fɔ dɛ k'a fɔ dɔɔni k'a fɔ dɔɔni muru ko Mali drapeau kɔni k'a bɛ ka fele Kidali sanfɛ dɔɔni don an b'o de ɲini muru min ye aw k'a dɔn minisiri wakɛ ale ye nin kuma fɔ kosɛbɛ Kidali alamusa don février kalo o tile 11 min ye jɛkulu min bɛ yen n'olu kɔni ɲɛsinnen don min ye accord min n'a kɛra Alger o accord o bɛ se ka bila ba la cogo min na mɔrɔ an ka gouvernement maaw ka taa fara k'a dɔn groupe armé maaw kan min ye n'u b'u wele ko ex rebelle k'a a fɔra k'an ka fɔ ten ko rebelle kɔrɔ Bamaci kɔrɔ o de fɔra dɔw yɛrɛ ko k'o fana man ka fɔ k'an ka fɔ cogo di k'an ka fɔ ko maliden dɔ Bamaci kɔrɔ ko bɛɛ bɛ se ka dusu fujinɛ ko an kana fɔ ten kana fɔ ten ma ka fili tɛ ban kuma Bamaciw don tɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka fɔ a la tɛ koyi ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la a tɛ bɔ a la dɛ an bɛ ɲɔgɔn mala sa baro min ye ani ba minnu bɛ yen n'o ye coordination de mouvement de Lazawad o ma tɛbɛ ka bɔ yen min ye an ka maa minnu bɛ yen ni olu y'an dɛmɛbaaw ye n'o ye diɲɛmaaw ye k'a dɔn min ye MINUSMA ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma Mali dɛmɛbaa
ɲuman minnu bɛ yen mɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn awa min ye ninnu tun bɛ kɛnɛ kan nka min yɛrɛ kɛra nisɔndiya ko y'a la dɛ anw ka drapeau kɔni k'a ye felefele kɛ Kidali min ye a gouvernorat sanfɛ min ye k'a dɔn ani yɔrɔ dɔw bɛ yen drapeau bɛ ka felefele kɛ nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ min ye awa fa fila bɛɛ lajɛlen mɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya don u bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a nɛgɛ t'u yɛrɛ la bilen koyi ni juguw tɛ senkɔrɔ wa a tɔ nɛgɛ si t'u yɛrɛ la lɛrɛ fila mɔrɔ de kɔni kɛra aw k'a dɔn nin kuma in na k'a dɔn minisiri min bɛ yen n'o ye Ismail Wage ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ aw k'a dɔn n'olu ma kɛ bɛnkan ye i k'a dɔn awa min ye o n'a kɛ fasiri ye n'u ma bɛn o kan o n'a kɛ fasiri ye o fasiri o n'a da ɲɛmaa tulo kan mɔrɔ awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min kɛra nisɔndiya ko y'a la dɛ anw ka drapeau kɔni k'a kɔni aw k'a dɔn a bɛ Kidali min ye awa ni lajɛ Mali armée ani MINUSMA k'a dɔn awa min ye olu ka kan kɔnɔ mun'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn Kidali bi tiɲɛ yɛrɛ la maa b'a fɔ ko nin ye awa dɔɔni ko ti tɔ to ko la aw k'a dɔn ko nin ye jigisigi ko ye fɔlɔ sabu maa ninnu ka janga woloki i bɛ sigi n'a ye waati bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka fanga yɛrɛ kɔni ma se ka maa ninnu na cogo si la e ma bandaw ja taralen ɲɔgɔn na jɛrɛ so kɔnɔ wa o kɛra e ye Burama Ja ye a ka waatiw la Mali bandiri tun bɛ file a ka waatiw la ayi maaw tɛ kelen an ka taa n ko waati u ka cɛ in fana ma taa ko tɔ bɛɛ naani ka segin wa Musa Mara kɛ ale taara ka taa ko fɛ ka dondolinya ci ka kan kan dondolinya ci ka kan ala cɛ dondoli ka kini dɔn a bɛna ta maa dɔw b'a la k'o kuma kana fɔ k'a sina ka kɛ Namakɔrɔ ka sanu tɔmɔ di ye taxe bini siraba cɛmancɛ la Namakɔrɔ y'i bolo fɔ a la ko n ye sanu tɔmɔ k'a bɛn bi ko n y'a fili teliya la Musa Mara ta ko an ye Kidali minɛ a n'a ka fɔ k'an bɛ Gawo a si ma kɔrɔya si a banna a ko a teliyara ale yɛrɛ bɔtɔra a gɛlɛyara a bolo dɛ ka taa an ka gouverneur bɛ yen préfet bɛ yen ka taa bɛɛ tiɲɛ ka segin olu dɔw mana fɔ k'u bɛ kuma Maliko la bi ne bɛ tɔɔrɔ de an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni lajɛ min filɛ nin mɔrɔ k'a kɛra jigisigi ko ye wa i k'a dɔn a kɛra kunnawolo ko ye a kɛra o ye fɔlɔ nka min ye maa dɔw kɔni wulilen don minnu awa n'olu ko akɔ ko olu ma jɛn n'a ye cogo si la olu kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye mɔrɔ olu kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ doni ka bɔ ye o tuma ko yalima min ye aw k'a dɔn olu bɛna kɛ cogo di olu ka fɔta jumɛn b'a la olu ye aw k'a dɔn olu ka jɔyɔrɔ jumɛn b'a la bɛɛ n'i ka ko tɛ studio Tamani mura ni olu ka kɔrɔfɔ dɔn an y'a sama ka bɔ awa Plume Libre kɔnɔ Plume Libre n'i y'ale bila Yusu n bɛ sɛbɛn min ta o de ye indépendant ye ni indépendant ta sa i b'a ye k'a fɔ semasi ka dɔn n'ale maa ɲɛmaaya dilen don Yusufu Jawara ma an bɛ don min na i ko bi k'olu y'u sen bɔ jɛkulu dɔ sen na n'o ye i k'a dɔn ACRT i k'a dɔn k'o jɛkulu k'o bureau exécutif min bɛ i k'a dɔn coordinateur kura o ka taabolo la kominiw kɔnɔna la ni cercle ni région na ayiwa ko semasi tɔgɔ la k'u ka jɛrɛ dɔ senfɛ u ye min sigi arabadon u ye ŋaniya siri o jɛrɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko u k'a dɔn wele tɔn min bɛ yen n'o bɛ wele ko appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT k'olu ni o maa ninnu k'u tɛna i k'a dɔn sira kelen minɛ u tɛ sira kelen na ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ni jɛkulu min n'a sigira sen kan Isa Kawu Jim fɛ ayiwa ko u ye baw fara u ka baw faralen Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye maa ɲɛmaw ye n'o ye i k'a dɔn politiki maa ɲɛmaw ye ko ani maa dɔw k'olu faralen don Isa Kawu Jim kan ko ka taa i k'a dɔn furanjɛ fanga ko k'o kɔkɔrɔma don o y'a ta ye o tɛ olu ta ye semasi i k'a dɔn k'a fɔ u y'a jira sa k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn ko u ka maa ɲɛma n'o ye i k'a dɔn Yusufu Daba Jawara ye ale i k'a dɔn n'ale kɛra coordinateur général ye min ni o sabu bɔra Isa Kawu Jim o gɛnina ka wulu si o nɔfɛ ko kumana ko a kɔni y'a gɛnna de u b'a bɔ a ka fɛn na a ma bɔ coordinateur ya la a gɛnna yen de o n'o tɛ CNT tɛ o CNT tɛ a baara fɛn fana ko diaspora mɔgɔw ko k'a gɛn ka bɔ yen dɛ awɔ Bani Hashimi ko ten awɔ k'a ye olu buruja a ka jate tile ma da olu ka tila k'u dɔgɔya a banna k'a t'a dɔn jɔda min b'olu la faso kɔnɔ yan n'a b'o dɔn a t'i da don olu a tɛ mafiɲɛma kuma fɔ olu a bɛ se ka ɲɛfɔ wa
abana e ma ye ni fiɲɛ y'u sɔrɔ an b'a nɔ ye fɔ yan ndesani anw yɛrɛ bɛ an ka kamalen dɔ bɛ Pointe Noire ko Yafa Mamadou Yafa nde do ale bɛ SDM na ne de y'a bilasira ale bɛ maliyɛnw dɛmɛni min kɛ ani transitaire do nde do n ko n y'a bilasira de wa ale ka wuli ka jɔ ka bɔ Pointe Noire maliden minnu bɛ abana o kuma Yusu fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmakura semasi maa ɲɛmakura a ko k'a hakili b'a la k'a fɔ ko min ye ni jɛkulu in ye ko u n'olu kɔni ye baw fara ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ko min ye nin ko ninnu ye k'a dɔ la ko Imam Mahamudu Diko k'olu bɛ imamu ka sira o de kan olu bɛ imamu u b'o de kɔ ayiwa imamu man'u bilasira min kan k'u b'o de kɔ o kumana ko min ye coordinateur kura ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko donna nataw la k'a bɛna munumunu salo belebele bolo da jamana kɔnɔ ni ka taa u ka tɔndenw k'olu sɛgɛrɛ ka tɔn yɛrɛ kɔnɔ ko lahala ani waleya minnu kɛra tɔn in kɔnɔ k'o lahala bɛɛ da tɔndenw tulo ka tila k'a jirula k'a fɔ ko fɛn min y'i k'a dɔn u ka wuli ka jɔw ye k'u bɛn'o kɛ ayiwa min y'i k'a dɔn a ye laseliw kɛ ko assemblée générale k'o bɛna boloda ka bɛn ni sibiri ye février kalo in tile 27 nataw la n'o kɛra sa kunnafoni tɔw o na basakili ci ye nɔ o kumana maa ɲɛma n'o ye Yusu Daba Jawara ye i k'a dɔn k'u ye u ni i k'a dɔn RT u ye baw fara abana u tɛ sira kelen kan u tɛ sira kelen kan indépendant ye nin b'o kɔnɔ parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔlen Yusu Moro y'o bila ne fana b'o kelen ta leku fana kumalen don o kan leku ko de min ye Mohamed Aga Asori ye mbola ale kumanen don min ye aw ka dɔn Diko ani Isa Kawujim ko kalanden kɔni aw ka dɔn k'a ye aw ka dɔn aw min ye lajaba k'a y'a lajɛ k'a bɛ lajaba sugu bɛɛ lajɛlen ta moro aw ka dɔn ni aw ka dɔn k'i kun bonya a ka karamɔgɔ ma moro aw ka dɔn min ye kalanden ni karamɔgɔ ye ni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ yɛrɛ la a ko gɛlɛ ale do Isa Kawujim dala bi dɛ min ye Badalabugu a misiri alimami ne Usas l'éclaireur le sage Mahamudu Diko moro Isa Kawujim yɛrɛ la a ka dɔn min ye semasi ye k'a sigira jigiya min kɔsɔn ani hakilila min kɔsɔn ni Imam Mahamudu Diko ko n'ale kɔni kun sɔnna min ye a ka dɔn ale tɔgɔ ka fara fɛn kan ale ja ka yaala moro ko dɔwɛrɛ tɛ ale kun kɔnɔ k'a bɛ taa a ka dɔn min ye ka kɛ a ka dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen sago ye ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Maliko la yalima Malikanu de b'u la taaɲɛ de bɛ yen Mali ka basigi nka moro a k'a dɔn min ye Usas l'éclaireur Mahamudu Diko a nana ye a k'a dɔn maa min bɛ yen ni o ye a k'a dɔn Isa Kawujim ye i k'a dɔn ko kɔni ye sira bila a y'a bila dɛ a sira bila a ye Imam miirina ta sira bila wa yɛrɛ bɛ bɔ ka fɛn dɔw fɔ k'a sɔrɔ Imam fɔ ale dun ko k'ale bɛ Imam kumakan de kɔ moro a kuma cayara waati dɔ la nka a bɛ ɲɛ cogo min a bɛ kɛ ten de a bɛ kɛ ten de moro maa tɛ se k'i ni maa ma y'i kala yalima i ko maa ma i dalen don a la k'i y'a bonya ko i ka ɲɛminɛ bere don n'i ka ɲɛminɛ bere don n'i y'a janfa yalima n'i ye ko k'a la walahi i t'a bila ni Ala m'i lajaba a dɔ la kɔni sɔgɔsɔgɔ bɔnɛ tɛ dɛ ni maa kunu n'a tu aw bɛ kɛ moro min ye Usas l'éclaireur Mahamudu Diko ale ni Kawujim cɛ bi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ko gɛlɛ ale don dɛ min ye Isa Kawujim ye moro ni hakili ni i y'a lamɛn min i ka dɔn kɔsa in na i ka dɔn Isa Kawujim ko a kuma o kuma n'a ma kuma a bɛ mankutu ta ka colonel Asimu Goyita a b'o sɛgɛrɛ yalima i ka dɔn n'a tɛna so wele aw ka dɔn Maliki Jaw la a tuma de ye nin ye i ka dɔn Isa Kawujim k'a kɔni bɛ ka mankutu sugu bɛɛ lajɛlen ta k'olu sɛgɛrɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen i ka dɔn Usas Mahamudu Diko k'a ma kuma nin si la nka moro a nana kɛ i ka dɔn bɔrɔdɔlen min n'a b'o tala ka maaw sɛgɛrɛ ni ka maaba kɛ maani ye ni ka maani kɛ maaba ye i ka dɔn nin ko minnu filɛ nin sa min ye Usas l'éclaireur Mahamudu Diko ale t'i ka kuma nka n'i ka dɔn awɔ min ye Isa Kawujim ka kuma dɔw bɛ yen kuma min yɛrɛ aw ka dɔn n'a tɛ taa maaw jimi sira fɛ kuma min bɛ yen n'a bɛ maaw dusu kasi i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ jamanadenw kɔnɔ yalima a bɛ kɛ maa dɔw kɔnɔ ko Usas l'éclaireur Mahamudu Diko k'ale de ye nin fɔ aw ka dɔn k'a sɔrɔ k'o tɛ tiɲɛ ye a ka kuma tɛ
Usazi ka kuma man jan. Ayi. Nga ni kuma ko de nana a bɛ kuma fɔ. A bɛ kuma. N'o tɛ a ka kuma tɛ nin bɛɛ ye dɛ. A banna. Maa tɛ foronto dun ni walida ye. A banna. O fana ka gɛlɛn dɛ. Moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o de kɔnɔna na Isaka Ojim ale senkɔrɔma cɛra dɔɔni min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Isaka Ojim ko ni aw ka dɔn mangoya bɛ maa kan bi min ye aw ka dɔn a mangoyalen don dɛ ka sababu kɛ mun ye i ka dɔn a kumakanw a n'a kɛwale minnu bɛ yen Moro aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn kɔsa in na ko arajoso dɔ yalima aw ka dɔn réseaux sociaux dɔ ko min ye Isaka Ojim i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye aw ka dɔn olu ye ɲininkali fɛn fɛn tɛngu a la ko Imam Mahmud Dicko a hakilinantaw ni a miirinantaw k'a ye kuma fɔ kuma minnu b'olu bɛɛ lajɛlen kɔkari yalima a y'o kɛ i b'a fɔ ale ɲin t'a kisɛ kelen na. Ni maaninfin tɛrɛntɛra i sentɛgɛ la i bɛ wuli nka ni tɛrɛntɛra i nɛnkun na i wuli man di. I wuli man di dɛ. Ala k'an kisi nɛnkun na tɛrɛntɛ ma. Moro i ka dɔn a ye nana ka na ko dɔ kɛ ko min yɛrɛ n'a bɛ maa ka kalifa tɔɔrɔ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a fɔ a laban ko ka na ni aw ka dɔn muso dɔ ye ko Fatumata Dicko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a ye aw ka dɔn kundanko ko la bɛɛ da la o kɛra jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa a kɛra kunnafoni di sɛbɛn caman y'a kuma fɔ wa i ka dɔn awa min ye réseaux sociaux olu caman y'a ja jira wa an bolobolo terimuso Waga maa k'i bɛ kan nin kan nin ko maaba b'i yɛrɛ bila nin na wa wallahi ko bɛɛ t'a dɔn k'e b'i ta fɛ ka sɔrɔ i ma n'i jɔ nbɛda la k'a jira wa a banna k'ale kun y'a kɛ maaba ye ko ja o tɛ a banna kan nin k'i bɛ ko ten kan nin Burkina maa k'i bɛ a ko k'an ka dugawu k'a dɔn kɛ Demba Kebe ale de ye Wage ka aidekan ye Wage min taara réconciliation Wage ka aidekan don ko a dɔn kɛ taara Kidali k'an ka dugawu kɛ ko Ala k'o ɲuman Ala b'o ɲuman ko ni Ala sɔnna fɛn tɛ Demba sɔrɔ fɛn t'a sɔrɔ Moro min ye aw ka dɔn nin ko ye a ko kɔni bɛ sen na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la wulikajɔ kɔni kɛlen don nka Moro n bɛ min f'i ɲɛna a fɔ n ye ni hakili b'a la an ye gafe dɔ ta a tun bɛ ka kuma Grand M ani ko wura duzo ko a ye miliyɔn 1 d'a ma ko k'a photo bila an y'a ye journaux de kan an y'a ye jour kɔnɔ an y'a kuma fɔ Moro dɔ de filɛ k'an wele k'a bɛ n ɲininka n dalakan na ko mun na ne y'o fɔ ko fo ka taa fɔ ko ni Baba Sura n'o ye wari di maa ma a t'i wele k'a minɛ Lalabi ngo o ye mobiliw ni du di maaw ma a ma maa wele k'a minɛ o kɛra fana ngo ni cɛnin kɛlen k'a fɔ a dira a ma a tilara ka minɛ a la de wa a tɛ da doso la a taama ko kɔ a tɛ da doso la a taama ko kɔ dɛ abada Baba Sura ye mun k'an ye a ye naɲini ɲininka a ye naɲini ɲininka Baba ko la n t'a ɲɛfɔ maa ye f'a ka naɲini ɲininka Baba Sura y'a di maaw ma k'a minɛ wa abada Lalabi ye mobiliw ni du jɔ ka di maa ma a ye maa ɲininka a la wa Baba ye dugu kuturu bɛɛ ma taa n'i ta a ma dugu kuturu jɔ a ye dugu kuturu jɔ a ma ntama ta a ma dunu ta a ma dunu ta a ma bala ta a banna awɔ Baba y'o kɛ kuma min fɔra ko munna o bɛ fɔ nimoro in taara a kan ka taa di yɔrɔ min n taara di tabarikala a banna ale na se k'a bolo biri e da la a banna o ɲɔgɔnna joli fɔra yan nɔ o m'ale tɔɔrɔ fo wura 12 fo wura 12 ko Marɔku ko ne ko ne ye taxi dɔ kɔfɛla ye bi ko wura 2020 ne ko nin fana bɛ 12 ɲɛ sabu nin ye wura 20 ye nin ye wura 20 ye a baara fana b'u ka 12 ɲɛ Ala k'an kunna ja 12 awɔ k'a ka cɛsiri han no Grand M hinɛ donna nin na de wallahi a hinɛ ka n'i minɛ Grand M Ala b'a ta d'a ma wallahi jigitigɛ min dara Grand M kan ni tiɲɛ de don hakika ɲɛ ma Ala b'a jigi tugu mɛ min f'i ye a y'a ɲɔgɔnna kɛ ba la Bajara taara u ka dugu la Bajara kelen k'a b'o ka so jɔ n y'o vidéo fana ye Bajara mɛnna ka sɔrɔ a ma so ye basanw bɛ ka di o ma ko complet joli o kɛra yan nɔ ko fo ka kɛ Danbele ko Bajara ka taa ko a ka du bɛ jɔ Bajara taara hali bi hali maa minnu kan ka Bajara so olu tɛ Bajara so bilen n k'o de fana kɛra Grand M na a bɛ kɛ gasi ye dɛ o de la sa u ka commerçant dɔ bɛ opérateur économique dɔ don ko Mamala k'o de 1 million bila ka taa di Bajara ma ne fana ye banna sanili kura maaw tɛ kelen u bɛ ka sanili kura bɔ a la sanili olu fana maa bɛ sanili di Bajara ma ba bɛ mun kɛ sanili hali u ka kɛ nɛgɛso ye Peugeot
ay nɛgɛso yɛrɛ fana fɛngɛ hali n'a Jakarta ye o bɛ sanga la o. Jakarta gagili ba ma dɛ. Ayde Jakarta kɔni bɛ kɛsɛ feere. Jakarta o tɛ fɛn Jakarta tɛ se ka an ka siraw latigɛ. Ba bɛ yɔrɔ min? Sanili ni sanili tɛ anw fɛ burusi kɔnɔ sanili de bɛ sanga. Awɔ u ka sofɛri ɲini ba ye. Awɔ ta ye. U ka sofɛri ɲini ba ye. Parce que moto la de. Nka sanili de ka giri ba ye cɛkɔrɔba ye dɛ. Tiɲɛna ba tɛ ka. Mana se ka buru ka feere sanili la ka gɛsɛ fana feere sanili la. Kuma ba ka jogo na yiriwa dɛ. An ka taa ɲɛ. O kuma an bɛ taa ɲɛ an bɛ taa ACI la. Abada. O kumana min ye groupe commerce an bɛ taa se jɔ ye ka na a ye ɲama. Min ye an bɛ foli lase an kanuba bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati. Muru k'a dɔn kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ. O bɛ kɛ. N'an ko an bɛ don kunnafoni kɔnɔ. Yusu an bɛ don ni indicateur de renouveau ye tuguni. I k'a dɔn latigɛ ko ka di sa. A dɔ la kɛnɛya ale de b'o bɛɛ lajɛlen dafa. An ka kɛnɛya a minisiri. O taara i k'a dɔn birigiden fɔlɔ da Kulukɔrɔ o marabolo la n'o y'an ka jamana marabolo filanan ye. Min bɛna ka da kabana kɛnɛyaso ye. Ko hôpital ultra moderne. O kɔni o birigiden fɔlɔ dara. An ka région na. Awɔ. An n'a ka kan. Abdramane Jamuntɛnɛ ale ye kalimu ta indicateur de renouveau kɔnɔ bi ni ka nin ɲɛfɔ an ye. A ko i k'a dɔn yaasa ka jidi ani ɲɛta ani sanayɛlɛ k'o di kɛnɛya o ko taabolo ma marabolo filanan kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi. I k'a dɔn ale surakamuso a ye birigiden fɔlɔ da. Fanta Sibi a ka birigiden fɔlɔ min n'a y'o da o ye kɛnɛyaso belebele ye. Da kabana kɛnɛyaso min bɛna kɛ Kulukɔrɔkaw garisɛgɛ ye. Minisiri min n'o ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani k'a dɔn k'a fɔ an ka maaya ni jidi kuntalajankoɲɛw ɲɛnabɔli ma. Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Dr Fanta Sibi ye. Ale alamisa don février kalo in tile 11 a taara birigiden fɔlɔ da. Kɛnɛyaso birigiden fɔlɔ Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔna la. A kɛra Kulukɔrɔ a mara ɲɛmaa ɲɛna n'o ye gouverneur ye. Ayiwa fɛn min ye k'a dɔn n'o ye Lamini Kapori Sanogo ye. A bɔlen kɔ ye min ye commune urbaine de Kulukɔrɔ o maire ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Bakɔrɔba Kanɛ ye. Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Kulukɔrɔ a sijɛw ani Kulukɔrɔ a sigibaw olu fana tun bɛ yen fo ka taa se dugulen tɔw ma. Yusu ko nin kɛnɛyaso in a Kasabi a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 12 ani miliyɔn 190 n'a kunkanfɛn ni ɲari Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana foroba wagande ye. Foroba nafolo a bɔra o de la. Ko fɛn min ye nin kɛnɛyaso in ye k'a bɛ wele ko hôpital 3e référence ultra moderne. O bɛ da kabana kɛnɛyaso kofɔ. Ko min ye k'a dɔn daglan n'o ye li ye. Ko o 266 ko kuntala bɛ se ka taa fɔ 770 yɛrɛ fana na. O bɛɛ dayɔrɔ bɛ sɔrɔ yen nɔ. Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye kɛnɛya o bolofara caman bɛ yen. Min ye ko consultation externe u bɛ o bolodalen don. Pédiatrie i k'a dɔn k'a fɔ min ye li 40 ani 54 ye. O bɛ bila olu ka bolo kan. Min ye gynéco obstétrique o fana li 50 o bɛ bila olu ka bolo kan. Service min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko urgence li 10 ani 2 ani k'a dɔn jaw bɛ ta yɔrɔ min ko imagerie ani ka imagerie médicale ani service néphrologie ko li 38. Yusu pharmacie o bɛ kɛ pharmacie belebele u bɛ min wele ko pharmacie centrale ani k'a dɔn bosonikɛ yɔrɔ n'o ye bloc opératoire ye. Fɛn min ye k'a dɔn min ye lasaniya yɔrɔw ye. I k'a dɔn ko service de stérilisation station centrale olu bɛ kɛ yen nɔ. Ayiwa maaw quoi i k'a dɔn u bɛ lakunu k'u laɲɛnamaya yɔrɔ min n'o ye réanimation ye. O bɛ yen nɔ ani laboratoire dakabana dɔ min ni o bɛ maamagow bɛɛ lajɛlen ɲa baarakɛminɛ laban na baarakɛminɛw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ. O kumana Yusu ko fana k'i bɔ yen. Fɛn min ye k'a dɔn min bɛ fara o kan o de ye médecine ye. Olu bɛ li 53 o sɔrɔ min ye chirurgie ye li 54. Ayiwa min ye k'a dɔn sumaraso ye o bolodalen don nin yɔrɔ kofɔlen na ani k'a dɔn maa ɲɛmaw olu ka cakɛdaw an'u ka bureau ko PC médical o fana bolodalen don ka taa se laban na kunnafoni cɛnni sira o baara kɛyɔrɔ ma n'o ye salle d'information ye. Salle d'information o fana bɛ yen n'o ye lajɔli kalan o kɛyɔrɔ ye. Informatique o baara o bolodalen don. O kumana Yusu
min ye ka do ka fɔ nin yɔrɔ ye ka bɛna kɛ i ka dɔ yɔrɔ ye baarakɛminɛ dakabana olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye ayiwa ko atelier i ka dɔ k'a fɔ ko maintenance biomédical k'o fana bolodalen don ka taa se Gwabugu ma ani ka dɔ maaw bɛ taa pause café kɛ ko cafétéria ka taa café siroté nin yɔrɔ ninnu na ani banderi Yusu ko nin bɛɛ bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o kumana kɛnɛ belebele o labilalen don nin ko kama a ka ja min ye ka dɔ k'a fɔ dayɔrɔw k'o fana na boloda maaw dayɔrɔw ko astre dayɔrɔ 6 bɔɲɔngo ko olu bɛna boloda ayiwa ko min ye ka dɔ pankuru n'o ye eliko ye o jigi kɛnɛ fana bɛna kɛ nin yɔrɔ in na ko heliport moderne don kojugu il taara moderne bɛ kɛ nanzara jamana ninnu de la ko il taara bi ta ka di jigi bon nin tɛ hali moderne yɛrɛ nin moderne ni sancɛ il taara moderne il taara de farala moderne kasi a y'aw ja dɛ an ka kati fana avion jigi yɔrɔnin ka kɛ an ka a bɛ kɛ n'a kɛra kulukɔrɔ dɔrɔn kati b'a sɔrɔ o kuma Yusu ko min ye k'a dɔn pankuru min n'o hélicoptère ye ko héliport o bɛna kɛ yaasa hélico o bɛ se ka taa jigi ye min ni k'a dɔn banabaatɔ gɛlɛn minnu bɛ ta garagara la joona ni ka taa n'olu ye ko o bɛ se ka kɛ hélicoptère la ko a bɛ kɛnɛ min kan o de ye hectare 15 ka taa se k'a dɔn santiari 32 ma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cakɛda min fɛ o de bɛ wele ko entreprise Anta Construction olu fana y'u kalikan di ko baara ko sanfila baara don i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn sanfila baara k'u b'a kuncɛ kulukɔrɔkaw u ka wasa sɔrɔ nin ko in na sa minisiri yɛrɛ ka fɔ la n'o ye docteur Fanta Sibi ye a ko an bɛ don min na i ko bi ko nin don kofɔlen ye a birikidenkulaw k'a dalen na to maaw hakilina la fo ka taa fɔ ko min kɛra ko nin na kɛ don belebele Mɛgɛta a faaba kɔnɔna la Yusu ko nin kɛnɛyaso belebele min bɛna jɔ Yusu ko a kun k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ yen koyi ko kulukɔrɔ magoba de bɛ nin na an bɛ don min na i ko bi kulukɔrɔ n'a lamunu u bɛɛ maa mago bɛ se ka dilan nin na kɛnɛya ko nasiraw la o gɛlɛyabaden min b'u kan an bɛ don min na i ko bi docteur Fanta Sibi a ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn nin kɛnɛyaso belebele min bɛna jɔ ko baarakɛminɛ dakabanaw de fana bɛna bila a kɔnɔ minnu ni maaninfin yɛrɛ maa mago bɛ se ka dilan kɛnɛya sira fɛ baarakɛminɛ fɛn fɛn na ko o bɛɛ de bɛna bila a kɔnɔ o kumana ko jate o bɛ fɛn min kofɔ k'o ye baarakɛminɛ ɲumanw ye ko mako bɛɛ ninnu de la bi teriya la ha ka ja kulukɔrɔ jamako don o don dɔ de bɛ fara ka fɛn ti bɔ a la ko jama yɛrɛ bɛ ka wara cogo min na kulukɔrɔkaw ni kɛnɛyaso ka kan min bɛ se ka o jama munanfan ayiwa k'o k'i bɔ yen i b'a ye kulukɔrɔ n'a lamini k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u maa mago dilan ko nɔ tɛ k'a cogo dɔw mana basa yen nɔ fo k'olu ta joona ka Bamakɔ sɛgɛrɛ furancɛ ka jan wa Bamakɔ yɛrɛ kɛnɛyasow fana k'olu fana falen don k'a sabu kɛ mun ye ko u ka yɔrɔ kɛnɛyaso minnu bɛ yen n'o ye centre de référence ye o kɔni tiɲɛnen don minɛnw fana i k'a dɔn tɔ tɛ olu la u tɛ se ka kulukɔrɔkaw maa mago dilan janko jama min bɛ kulukɔrɔ bi k'a tɛ se k'o maa mago dilan ko ka bɔ kulukɔrɔ ka se Bamakɔ o fana y'a damako ye o fana k'i bɔ yen n'i nana Bamakɔ fana i bɛn'a sɔrɔ yen kɛnɛyasow fana falen don fo k'u ɲɔkurun sɔɔri aw de bɛ to gesetɔnɔ taama ni yaalakisɛ bilen na ala ka banabaatɔ i k'a dɔn fɛn ti fɔ a la ko k'i bɔ yen ko ni kɛnɛyaso min jɔtɔ filɛ nin ye i k'a dɔn k'a bɛ don kadara kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn prodesi o ka prodesi o ka i k'a dɔn prodesi kate o ka kadara kɔnɔna la n'o bɛ i k'a dɔn kɛnɛya maaninfinw ka kɛnɛya o jidili koɲɛw ko fɔ o fana k'i bɔ yen u y'u kan di k'a fɔ ko kɛnɛya ko yɛlɛma min kan ka kɛ a la k'o baaraw de bolodalen nin ye bɛɛ ka wasa sɔrɔ kɛnɛya ko la ayiwa min ye i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ cogo min k'an ka kɛnɛyasow kɔkɔrɔma don ni k'u kolo don u bɛ se ka maaw munanfan kɛnɛya a tali la ba la cogo min na ayiwa ko yɔrɔ kuraw kan ka dayɛlɛ cakɛda kuraw kan ka dayɛlɛ minɛn kuraw kan ka ɲini ka di maaw ma kɛnɛya tigilamaw ma i k'a dɔn u bɛ se k'u ka baara kɛ ni hakililatigɛ ye cogo min na k'u maa mago de bɛ nin na bi ha ka ja kulukɔrɔkaw u mago bɛ kɛnɛya belebele min na ko nin ye u k'a dɔn fɛɛrɛ o tigɛlen ni o birikiden fɔlɔ dali ye ko ŋaniya a bɔra maa min na furancɛ fanga maa ɲɛmaa don n'o ye k'a dɔn colonel major Bandaw ye ale n'a ka danga colonel Asimi Koyita fo ka taa se fangabulon ɲɛmaa ma i k'a dɔn Mokhtar Wan ani k'a dɔn minisiri yɛrɛ n'o ye docteur Fanta Sibi ye ninnu bɛɛ ka ŋaniya ɲuman baara de y'a to nin baara in bolodala ka fara jɛnkoma ɲɔgɔn ani k'a dɔn dɛmɛbaa jɛkulu wɛrɛw kan n'o ye partenaire technique ni financiers ye a nisɔndiyalen ye ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u ka kɔkɔrɔma don k'a kɛra damu ye u bolo ko nin bɛna kɛ sababu ye ka maliden yɛrɛ ka kɛnɛya ko jidi wa kɛrɛnkɛrɛnnenya kulukɔrɔkaw directeur ye min ye o directeur technique ye entreprise Anta Construction n'o ye k'a dɔn Nuha Siribe ye
a ko olu bɛna nin baara in kɛ fo kulukɔrɔkaw ka wasa sɔrɔ a ko la kɛnɛyaso belebele min bɛna jɔ kulukɔrɔ ta k'a bɛ kulukɔrɔ kɛnɛya mago bɛɛ lajɛlen dilan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gesetɔnɔ taama ye hali Bamakɔ b'o se ka taa yen nɔ Bamakɔ yɔrɔ minnu ka surun u y'o de fɔ ko Bamakɔ ni kulukɔrɔ bɛɛ kɛra kelen ye ka ban ko ye a ma ko yɛrɛ ni i k'a dɔn dugu yɛrɛ doncogo ɲɔgɔn na ayiwa directeur technique min bɛ yen i k'a dɔn n'o ye i k'a dɔn Anta construction Nuha Siribe a ko min ye kulukɔrɔkaw ye ko nin minnu i k'a dɔn bana k'a b'a kunbɛn nin minnu ka hami k'o furakɛ n'o ye kɛnɛyaso hami ye wa kɛnɛyaso dakabana hami de fana don dɛ wa ko n'u ye yɔrɔ in jɔ k'a ban maa minnu bɛ taa zole da ye olu ka bolifɛn sen fila jɔyɔrɔ n'o ye parking moto ye moto 206 o bɛ se ka jɔ o kɔrɔ o bɛ n'o bolo da o fana k'i bɔ yen min ye bolifɛn sen 4 ye n'o ye mobili ye parking auto mobili 409 k'o bɛɛ bɛna se ka jɔ ni kɛnɛyaso in kɔnɔna la k'a sɔrɔ si ma si degun o parking ye k'o fana k'i bɔ yen min ye ka tile minɛ k'a kɛ n di ye o ka yelen cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko éclairage solaire o bɛna kɛ nin yɔrɔ in na cogo min na a n'a lamunu bɛɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ a ko la cogo min na ka tila ka i k'a dɔn labanna kunnafoni cɛri siraw n'o ye système technique d'informatique ye o ɲumanba o bɛna sigi sen ka cogo min i k'a dɔn baara bɛ se ka nɔgɔya nin kɛbaaw bolo cogo min wa min ye i k'a dɔn kɛnɛya banabaatɔw fana ye olu ka munumunu salo dɔ bɛ se ka bɔ o la nin kɛnɛyaso kura in k'a bɛna kɛ kɛnɛyaso kura min ye ko maa si tɛ foyi jigin kɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na o kumana ko ɲinɛ ma kɛ fɛn min kɔ o de ye jatalan ye caméra de surveillance o de bɛ munumunu nin yɔrɔ in na fɛn fɛn bɛ kɛ a n'a lamini na a si tɛ dogo u la min ye k'a dɔn Siribe ye ale ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn ale ka baarada ye k'u y'u kandi wa u y'u kandi ka waati mun boloda ko u b'a kɛ ka bɛn o ma ten cɔ ye ko min ye hôpital belebele min bɛna jɔ Kulukɔrɔ a dɔ la ko a kun ye mun ye cakɛda min n'o sigi kun ye ka jiri k'o kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya nasiraw ma ni kɛnɛyaso olu ka taabolo ma n'o bɛ wele ko CREPIS o CREPIS o fana maa ɲɛmaa ye Funangeni Ncini ye Galabu kɛnɛ ko i k'a dɔn ko Buyaki Kamara o Buyaki Kamara ale ko ŋaniya min b'ale la o de ye k'a fɔ ko kɛnɛyaso fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ furan k'a jɛ k'a fɛrɛ k'u sago d'u ma u ka baaradaw la ayiwa jan ko gɛlɛya bɛ minnu kan n'olu ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔlenbaw ye n'o dɔw tɛ mago dilan bilen k'olu bɛna cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ kɛ o y'a ŋaniya ye i k'a dɔn Buyaki Kamara ale fana ye nin fɔ CREPIS o maa ɲɛmaaba ye ale ye o kumana ko Kulukɔrɔ a n'a marabolo ko nin na kɛ bɛɛ lajɛlen bolo taare ye Bakɔrɔba Kanɛ ale min ye maire ye a ye furanjɛ fanga maaw a y'u tanu k'u barikada a ko kɛnɛya ko min filɛ nin ye ko jidi mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ko ni kɛnɛya tɛ yen ko tɔ k'a jɛ don wa ko kɛnɛyaso fana o minisiri k'a b'o fana fo k'o barikada ni k'o waleɲuman dɔn n'o ye dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi ye o kuma ko kɛnɛyaso min filɛ nin ye k'a dɔ la ko min na jidiba kɛ Kulukɔrɔ kɛnɛyako la a bɛna Kulukɔrɔkaw ka kɛnɛyako hami fana k'a bɛ belebele ta o la min ye i k'a dɔn ko hali i k'a dɔn bange senfɛ fatuli ani densaya ko nin bɛna kɛ belebele tali ye ka bɔ o fana i k'a dɔn o degun na Kulukɔrɔ maakɔrɔw ani Kulukɔrɔ dugu sigibaw olu fana ye foli ni tanuni kɛ ka projet min ye nin baara boloda ka foli kɛ u ye ka foli kɛ minisiri ye ka Mɛgɛtanka bɛɛ ka foli ta k'a ɲɛfɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka donni ni diliba ka Bamakɔ sɛgɛrɛ ko ni nin banna don o don k'o y'o degun fana wulilen ka bɔ olu kan Abdramane Jamtɛnɛ ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye Youssou an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don Moro n'o bɔra ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka balontanko an bɛ dugawu kɛ an ka egili denmisɛnninw ye walayi i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali bi bɔnkamalew minnu aw k'a dɔn n'u faso a kanu b'u la minnu ni faso aw k'a dɔn n'u ye faso bila a bɛɛ lajɛlen ɲɛ jaati o kuma olu kɔni taara sani na k'a kɛra kunnawolo ye Moro nalen minisiri a ka bisimilali kuma la a ye foli lase bandaw tɔgɔ la ani k'a dɔn Asimu Goyita fo ka taa se aw k'a dɔn min ye premier ministre o tɔgɔ la minisiri jumɛn don min ye aw k'a dɔn Musa Ataya ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra kunnawolo ye koyi hali n'o an kɔni kun sago bɛ kopo la k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ farafin jamana jeli don aw k'a dɔn nin jɔyɔrɔ sɔrɔ o ye kunnawolo ye nka Moro a ye kangari de fana da ko a bɛ sa 6 bɔ an ka ndolaci a tɛ ka kɛ championnat tɛ jamana min na tɛ ka kɛ o denmisɛnw ka taa ni jɔyɔrɔ 2nan ta farafinna bankun kan a b'a ala ni championnat tun bɛ yen dun wa ko maa si tɛ se k'an ka o championnat ta o tasi la tuguni nin y'o bannen agi k'a kɛ joona an ka taa tasi la o an ka taa FIFA la o an tɛ taa tasa kɔnɔ an tɛ taa FIFA la an tɛ taa segeri la an tɛ taa lɛfɛ kɔnɔ a banna tasi tɛ tasa ye wa a banna an t'a mun ɲini tasa kɔnɔ wallahi
kuma bɛ anw de bɛ tasa kɔnɔ ko nin y'o bannen Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a y'o kangarima gosi ka dɔn ko bi a ka dɔn ko diɲɛ kɔni sigilen bɛ k'an kɔnɔ ko Mali ka ɲɛta a ma dogo maa si la o kuma gɛlɛya min b'an ka sport kɔnɔna na Moro a y'i dama suɲɛ ka nin fɔ k'an ka a ka dɔn championnat tɛ taa otage la a tɛ jɔ bilen. Barika Ala ye. Moro dɔ bɔra yen. Ni y'a sɔrɔ championnat tun bɛ yen k'u bɛ na sa. A banna seri jara de ye nin sɛbɛn dɛ. A ka journal kɔnɔ patriote priorité seri jara fasiri ka ko ministre ka kangarida in de fana diyara jama ye. Tabarikala. Moro a k'a sɛbɛ fɔ. Ko a k'a sɛbɛ fɔ. A banna Moro a k'a dɔn lesor fana kɔnɔ min ye a k'a dɔn an ka maa ye maa min a k'a dɔn ni ale ye kunnafonidila ye Moro k'a dɔn ale kɔni ye kuma bɔ k'a bin dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ko n ye n tɛgɛ nɔ bila n ye nɔgɔnɛ bila Moro Mali balontanko bi a bɛ cogo di jɔnko tɛ an ka nin jɛ ko an ka kɛlɛ bila journaliste do kɛlɛ ka bila maaw ka tilen tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ a banna an ka karamɔgɔ kɛ Mayiga wari tɛ min na Mayiga dɔ bɛ yen hakili t'o la Mayiga e ma tɔgɔ fɔ min y'an former k'an former mun na k'an former mun na n'i ma kumaw fɔ k'u tilen anw ye nɔnɔ Alassane b'a la Alassane Sulemani kabi Banangabugu ko n'i ma ne hakili la kurun dɔw ye yan nɔ anw ye jinɛw ye koyi min bɛ tɛmɛ anw t'o dɔn bilen min bɛ nalen anw b'o de si Alassane Sulemani karamɔgɔ Amamori ale kumanda a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko n ye n tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na ne de y'a sɛbɛn ne de y'a fɔ a bɛ k'a dɔn an ka balontanko kan min ye lesor la page 13 Moro i k'a dɔn sɛbɛnfura 13 na a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ale bɛ a bɛ k'a dɔn nin fɔ min ye an ka balontan a bɛ k'a dɔn a kɛbaaw ye an ka balontan maa minnu b'a ɲɛma min ye encadrement technique b'o la entraîneur b'o la joueur b'o la supporter b'o la a bɛ k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an k'an jija an bɛɛ lajɛlen ka ye a bɛ k'a dɔn awa kan kelen kɔnɔ an k'an jija farafarali ani bɛnbaliya min b'an ka balontan na an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ Moro o b'a to a bɛ k'a dɔn min ye an ka denmisɛnninw olu ka ɲini fɛ olu ka hakilinata a bɛ kɛ sɔrɔ fɛ Alassane Sulemani wallahi tiɲɛ don Maliden mana bɛn kelen na diɲɛ fɛn o fɛn na an bɛ nɔ b'o la a y'o de fɔ yanni bɛn de ka kɛ dɛ o de martaba ka ca a banna Alassane Sulemani a y'o de kuma fɔ a ko i ka dɔn ko n'an bɛnna fɛn fɛn kan an bɛ ɲɛta sɔrɔ a la min ye an farala cogo o cogo nka ni a hakilina bɛnna ko kelen kan ni fasoko de don k'an ka taa n'o sira ye an ka ɲɔgɔn minɛ ko denmuso ye min kɛ nin ye u ye tamasiyɛn de yira Maliden bɛɛ Alassane Sulemani wa hali gɛlɛya bɛ faso kɔnɔ o ma ta o ɲɛ kan a banna ka taa faso kunna wolo u yɛrɛ wasalenba janfaw bɛ kɛ anw na kɛnɛ caman kan koyi nka o si t'a to anw galabu bi kari an tila ka taa tuguni bandaw yɛrɛ y'u kunbɛn ni kunbɛncogo min ye ka kumakan min fɔ u ye kubu yɛrɛ taara ka ban ani minisiri u ye kubu yɛrɛ ta ka ban a banna deuxième africain farafinna filanan o bɛ kɛ nkalon kan Moro ka farafarali dabila an ka balontan kɔnɔ balontan dɔrɔn don anw ka maaya bɛɛ farafaralen don farafarali ka dabila adamadenya la mais san joli an bɛ san 7 bɔ bi balontan hali n ko 2015 foyi ma digɛ ne la Maliko la 2015 wa 2014 coupe du Mali ma se ka taa o de ye ne tɔɔrɔ san 10 ni kɔ ye nin ye Maliden yɛrɛ farafaralen tɛ yan Ndolaci san 7 o man dɔgɔ o kɔrɔ a banna n ko Maliden ka fara de nana ne Ndolaci farali fana ye ka san 7 in a banna n'o tɛ n'an tun faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fara cogo di an tɛ fara cogo si la a fɔra ko ni kɔgɔ pɛrɛla ko ɲɛbɛrɛ bɛ don a la tuma dɔw la après ko jugu hali basa bɛ don Moro ko tiɲɛ na ko n y'a ji jigin ale ɲɛ la wallahi tiɲɛ de don mais Moro an ka joueurs bɛ bɔ yan ka taa hali mɔgɔ tɛ bɔ o ta kuma kalama mais n'u ye exploit daminɛ i bɛ diɲɛ mankan mɛn hali u kan ka wari mun d'u ma k'u yɛrɛ dɛmɛ entraîneur ni fɛnw maa t'o kɛ o bɛɛ bɛ ci waraku la hali n'a dira a bɛ kumaniyaw ma a banna n'o ye dusu ta sa ka taa faden kɛnɛ kan ka tɔgɔ sɔrɔ yen an b'a kɛ i k'a dɔn namani Kɔnɔsogodi ta ye Kɔnɔsogodi ye dɔn kɛ ka se dɔn na ko jɔn den don nama ko k'ale den don
ala ni bɛɛ sɔnna ye a tora dɔn na waraba min yɛrɛ den ka kundi bɛ yen ale tora dɔn na ka taa se dɛrɛ o kunkolo kan k'o mandimi ko a y'a minɛ kɔnɔ sogoti tɛ gɛn ka minɛ o ye sen tɛgɛ ta ko ni den ma sɔrɔ k'a ye fa minɛ turuku ko ko mun na e k'e ma fɔ k'e den don wa ko a sen 2 ne sen 4 mun bɛ waratɔ kɔnɔ kungo la ko ni den ɲɛna bɛɛ ta don nama ko ten dɛ a ko a bɛ bin kan dɛ ni den kɔni ɲɛna bɛɛ ta don ko n'o tɛ k'a sen 2 ne sen 4 ko mun bɛ waratɔ kɔnɔ kungo la o ban namaya yɛrɛ bɔ Moro tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ ni ala sara an bɛɛ lajɛlen ni aigri bɛ taa ka compétition na an kana jɛgɛjalan kɛ ka su fifa abada an k'a kɛ najini ye ka den a malatitɔ ma wallahi o ban an k'a lajɛ hali bi bɛnbaliya min bɛ ballon d'an kɔnɔ an b'a fɔ dɛ fɛn kelen min b'an wasa bi o ye farikolo ɲɛnajɛ a banna n'o tɛ a tɔ bɛ taara k'an bolo e ma n'i taara terrain na bi supporter ni dɔw de bɛ u b'i ba neni i kadiritɔ olu ma faamu i mabatɔ i denfilanw latigɛ o de y'a to an ka maa caman bɛ yen olu tɛ taa ballon d'an yɔrɔ la bi koyi maa ni fana tɛ se ka maaba bonya a banna latigɛ yɛrɛ fana na latigɛ in yɛrɛ ye dafali ni dafata de ye o dɔw nana dafali de kama n'o tɛ olu mana koba kama u na maaw dafa dɔrɔn k'an sen nɔ caya dugukolo kan o maaw bɛ yen Maro sori kunnaji ninnu olu ye ballon tan dɛmɛ yan ala a bɛ se ka ɲɛfɔ ka taa se tout petit ninnu ma Amarindaw Ablaye Traoré tout petit Amarindaw ala ka hinɛ Amarindaw la olu ka wari bɔ ka don ballon tan na ale binna ka biya an bɛrɛ bawle tɛ ka ballon tan furusiriya Banu Magaji a tɛ ka furusiri don o don wallahi don o don a bɛ ballon tan a bɛ ka nafolo n'a ka fɛn bɛɛ bɔ diɲɛ don o don a bɛ ballon tan ni ballon tanlaw kɔɲɔ bɔ a banna a ka halala nafolo la a tɛ maa ɲininka a tɛ fɛ a tɔgɔ hali a tɔgɔ t'a fɛ a tɔgɔ ka fɔ fo k'a tɔgɔ da ko Bernard Tapie o bɛ da maa la gansan Moro olu ye ballon tan dɛmɛ wa bɛɛ de bɛ Mali la yan mun b'an bali bɛɛ ni kɛlɛ kan a bɛɛ n'Ala cɛ Mali tɛ se ka bɛn kelen na bilen koyi Ala de farali kolo giriyara Ala bɛ yen an bɛna bɛn saraka de bɔ sa ko k'an bɛɛ bɛn kelen ma ka sɔrɔ ka an bɛ ɲama fifa ɲamaba de b'an kɔ fo n'o saraka bɔ ka t'o fili suta dunun na ne tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ suta dunun yan hali n'i ma taa i tɛna kunnafoni mɛn de k'an ye bɛn saraka bɔ suta dunun an bɛ taa an ta di Tamarusi de ma an t'a dafili danganda la a banna awɔ bro ɲumankɛ sira la a bɛ hakili jigin Al Mustafa an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn Sanɔgɔ i yɛrɛ balimakɛ dɔ ale ye Kɔnɔbuguka ye wa a kɛra député ye Moro an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn awɔ ka foli lase an kanuba bɛɛ lajɛlen ma n yɛrɛ balimakɛ ani ka dɔ n sinji n'o ye Boubacar Balayira ye n'an ko a ma Boubacar Yacine a ko ni Ala sɔnna ko 2022 ko wala bɛna Mali la yan nɔ Ala k'a kɛ ndolacila kɔrɔ don cɛ min tun bɛ kamalen ka cɛlu yara bɛɛ tɛ dɛ o de la u b'a wele ko Yacine balimakɛ don i kɔrɔkɛ ko y'aw ne 72 la Ala ko a ye taa si kunnaya ko moto seteni de dira an ka joueur ma ne ni Ala n'a kira cɛ o seteni fana wulila ka taa Mahamadou Tarawele Bardon faga stade Woninsor la ne ni Ala cɛ o ye n tɔɔrɔ dɛ stade malien ka milieu de terrain hakili b'a la kɛ Mahamadou Tarawele Bardon min kun cira poto la barre d'espacement ninnu a banna seteni hakili b'a la o y'a sɔrɔ 505 de tun bɛ sanga la 505 layidu de taara anw ka ndolacilaw ye ka taa Yaoundé ko n'u sera ka na ni wala ye ko 505 bɛ d'u ma o mana ni wala ye o ye seteni kelen kelen de d'u ma a don kama walahi Bardon de taara entraînement kɛyɔrɔ la stade Woninsor la entraînement bannen k'a bɛ taa so a taatɔ dɔ y'a wele a y'i kɔfilɛ ka kuma o tigi fɛ k'a b'i ɲɛsin a nana bala baara la k'a b'i bugu ka bɔ a jukɔrɔ Yusu a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye seteni de nin kan na Moro wallahi an ka joueur a ye Ala u ye seteni minɛ kɛ ni ŋaniya ɲuman awɔ o fana kun ye olu kun ta tɛ nata ye koyi ko Burama Traoré Ala Ilias Mardigo a don ani Guiche bɛ hôpital du Mali la an jɔlen bɛ baro la Burama ko olu nana olu taara final dɔ la u nalen k'a fɔra ko médaille bɛ d'olu ma k'olu ko k'u jɔ fɔlɔ ka coupe ta fɔlɔ ko médaille bɛ sɔrɔ ka d'u ma ko n'o tɛ k'olu bɛ médaille minɛ k'olu ye mun kɛ dangɔrɔba min ye Yaoundé kɛ e b'a jɔn tɔgɔ mɛn maa da bilen a banna n'o tɛ ko Fana Madi Keita tire marque le deuxième but malien et les aigles s'envolent. A banna Ala de ko les aigles s'envolent bi ma aigle bila sana yɛlɛ na dɛ Ala de Barça ko ni wa ka bɔ waati ni janfa taara ka Maliden sɛgɛrɛ namara la ntolanci la fo bi a kelen bɛ ka kan an ma kɛlɛ kɛ an ma plainte don a m'an dɛsɛ ka taa ɲɛ e ma anw bɛ ko ku dɛ Ala ka hinɛ dɛmɛ la Mohamed Larache
Wallahi. Malaka siya. Allah. Ko tandis que le juge de l'arbitre montre. Ni larashi to fo. Jeliba bi singa Fatiha ta kan. Mohamed Larash. Ni Allah. Jeliba bi yashi kala Mohamed Larash ka fo ka ta jiyo. Algérie jamana flefiya la didu. Ni chenye an jigiti ya ne. Tandis que kana fanga su. Tandis que le juge de tous montre le point de corner. Ouais. Mohamed Larash montre le point de penalty. Ka an nabrate wajibi ka toarma. Wa Yaoundé fana on yem bogo do Congo la. Match de poule la. Ano Congo repêché le Congo repêché la di. Anu tara nyon soro final la. Ballon bora metre kele tere ko fa ya salo ka do ka centre akara bi an. Abana. O kera Congo. Ndesani. Yaoundé 72 la sake. Abana. Ndesani. Ko imasi de moto ni setene numbe monte ka. Imasi te amdala yoro na wa jombo yoro dom le. Wallahi moro ni ballon tango mafora. Setene tumbe monte de so bi monte. Wallahi Kamiko. O bebe monte. Sokora mbe radio monte. Ka fere an moya. Ndesani. Famba foko Gana radio. Amta batasa esomyakila. Yesu anga dabla. Tabre. Nama dabla tro sabapa. Kuma Yesu. Amen nun sugu fode. Nan lara ka mo hakili la jigi fe no la. Wallahi. Ala ka nguna ja. Amin. Kuma Yesu. Ambe anda akunjabi amba nyongiria amba nyongiria ambe anyongirini ni hakili lakunu ni tashi lakunu ye kanuba jama kacha jongo ala ambe folike bela jile nya fichu mbogare yasini bogare balaira na furumso tinamso tarawre ambu fo bangoni salembula nere trike aninga ikado njenyo angeno alujalo ikado ambe alujalo fo bangoni na ka foli ka ke ikado ka foni sangaina ankanuba baye no yimbalma ke Ibrahim Masanogo Gana anyali ka folike ambe folike ikado ka fo minyi ka do ko parable still papa Kolbi anga fuliba abe koda nunga amtu no fe asila amtu no fe da waluma na fe amta sigina kuko ko anga ta de kube anu mali bekili no ta anga entraîneur kay ngoy. Ouais, c'est vrai. Jagaru Fomba, mais au ban namaradi. Non, mais il faut reconnaître que l'arbitrage de monsieur Onka. Abana. Sangani wati. Mais jawati mbu fien fowe. Na tara droit na luneti afin venir la bo pebo folo. Kabine. Luneti nu bedo furgo ko garde folo ko ta otaji la. Bomba chiga banu luneti da antu chi de. On a eu chicho do fana na nga luneti chena anse mandi de. Anse mandi. Ousmane Sangare. Ana frumto awa konate gouverneur. San gouverneur Ousmane Sangare. Ana frumto awa konate ambu foku wala nyimano. Ka fulila se ko planke tama. Muro no boray. Ablay Kulubali Abloba Kati.